foli ani waleɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw mɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaranu kɔrɔ ka ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ télécherifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna kɔ ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoni filɛ. An ka jamana wasabulon Assemblée nationale du Mali san kɔnɔ laadalasigi minnu bɛ a bolo a y'o fɔlɔ boloda ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 3 n'o y'a ka session ordinaire mois d'avril ye. Nin de ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye sɔnni min bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. An ye a jira o la k'a fɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kunkilenna ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a ye taama boloda ka taa Kɔdiwari jamana kɔnɔ kabini avril kalo tile 2 baaraw bolodatogo kama yenkaw kan ka so min jɔ a ye koko di o birigiden fɔlɔ dara. An ka maaw ye wulikajɔ min kɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Ala ka taama nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini bɛɛ fɛ hali bi hakili jigi le bɛ yen n'an bɛ taa an ka kɛ dɔɔni dɔɔni parce que ni mɔgɔ kelen degura a bɛ karamɔgɔ degun ka se hakɛ min na Ala dɔrɔn de b'a lɔn k'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen an b'an ka layiru kɔrɔkɛ international tɔgɔra diɲɛ bɛɛ tɔgɔra k'a fɔ an karamɔgɔ ye an bɛ tugu a kɔ k'a dɛmɛ an ni an n'an ka nafolo n'an y'a janfa Ala k'an ka janfa segin an yɛrɛ ma karamɔgɔ Ala k'an mɛn an kɔrɔ Ala k'an n'a dɛmɛ Ala ka kɔrɔtaw di ka bɛɛ lajɛlen fo salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ala k'an ni sababa bɛn mais Ansoadine Burkina bɛ yan Ansoadine Mali bɛ yan Ansoadine Côte d'Ivoire bɛ yan n ka kuma dɔ fɔ Bamakɔ a taamasiyɛnw daminɛna dɛ n k'a fɔ Mali ɲɛna n ko a y'a taga fɔ Mali fagamaw ɲɛna mɔgɔ min tɔgɔ ye ko Ousmane Madani Haidara n'Ala k'a ɲɔgɔn di jamana ma i b'a minɛ ka ɲa ne bɛ jama min tagatɔ yela Mali la mawulidi la o jama o turisi bolo ma n k'o ye koba ye a bɛɛ b'a kalama n k'a fɔ mais n tilala k'a fɔ ni maliyɛnw ma a minɛ ka ɲa a halogo b'an bɛɛ la. An ka jamana wasabulon Assemblée nationale du Mali san kɔnɔ laadalasigi minnu bɛ a bolo o fɔlɔ bolodara fɛ ka bɛn ni tɛmɛnen avril kalo tile 3 baara camanw de tun bɛ a bolo a kɛnɛ dayɛlɛnni senfɛ jamana minisiri ɲɛma fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ an ka maa minnu kɛra baara seere o ye Amadu Kamara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Wasabulon ka ni laadalasigi min dayɛlɛla tɛnɛn tɛmɛnen n'an b'a wele ko session ordinaire du mois d'avril hakilina caman de nalen don a kɛnɛ kɔnɔ sariyasenw na n'a bɛ t'i jɔ 87 bɔɲɔngo la nka ala kumaba dɔ ye ka se ka yɛlɛma boloda ka ɲɛsin an ka jamana sariyasunba ma min sigira sen kan san 1992 waatiw. Bon, an tɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an ka jamana yɛrɛ fɔlɔ conférence d'entente nationale banna kunnasiri kɔrɔ. No, enfin, kunu yɛrɛ sa kɛ bon ne nin kɛra bi an b'a fɔ n ko alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ fɔlɔ la ka se k'a fɔ nin ye fɛn min ye a ma daminɛ bi koyi fɛn caman bɛ yen minnu bɛ kɔfɛ ka na ale bi bɛɛ ti kɛ don kelen mais an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye fɔlɔ an yɛrɛ députéw an ye baarakɛminɛnw sɔrɔ an ye baarakɛyɔrɔ ɲuman sɔrɔ ala k'a to an ka baara in kɛ a kɛcogo la ka jamana in dɛmɛ parce que a dabɔra o de kama donc an b'o de fɔlɔ fɔ ka se k'an ka président ya fanga bala ala k'a fana a ka an kɔrɔta ka taa fɛ an bɛ nin dugawu de kɛ. Wasabulon ɲɛmaa ka fɔ la honorable Isiaka Sidibe a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɛlɛma min bɛna boloda ka ɲɛsin jamana sariyasunba ma a ko a tɛna foyi bɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka manda hakɛ la a tɛna fɛn fara a janya fana kan a dabɔra ka ɲɛsin walasa k'an ka bɛɛjɛ fanga sinsin jamana kɔnɔna na. N'an y'o kɛ n'an tilal'o la tuma min na e yɛrɛ ɲɛ b'a la sali kɛra cogo min na i delila ka na yan i y'a ye k'a fɔ yɛlɛma donna a la mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ nin na an b'o fana fo k'u waleɲuman dɔn terikuw de don bɛɛ b'a dɔn u ye nin kɛ an ma dɔrɔmɛ kelen bɔ k'a kɛ k'a ban u ka wuriw ta ka n'a ye k'a bɛɛ kɛ k'a ban dɔrɔmɛ kelen ma sara o tuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala k'a to nin kana k'a laban ye halisa caman bɛ kɔfɛ an b'o ɲini ala fɛ an ka jamana an n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka taa ɲɛfɛ an b'o de kɔ nin kɔni nisɔndiya mɔgɔ tɛ se ka fɔ ka sa. Wasabulon ɲɛmaa ka laseliw senfɛ a da sera minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka jamana lahalayaw ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie bɛnkan sɛbɛn o waleyali ka fara sigi ka fɔ minnu bolodara an ka jamana kɔnɔ conférence d'entente nationale ale ni wulikajɔ minnu bolodalen don kɔrɔnfɛla la n'o olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Kunnafoni di kɛnɛ dɔw sigira Sotelma Mali Tele ɲɛmayaso fɛ n'o ye a direction générale ye
ka se ka maaw ladɔnniya ko kura minnu bolodalen d'u fɛ ka ɲɛsi u ka kiliyanw ma. A kunnafoni kɛnɛ sigira hôtel de l'Amitié de Bamako kɔnɔ. An ka maa minnu kɛra a baara seere o ye Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Samba Traoré. Walasa k'u ka sannikɛlaw la nisɔndiya, sannikɛla ninnu sigilen bɛ ka feerefɛn minnu makɔnɔ Malitel sugu la ni ka o jigiya minɛnw fa. Sotelma Malitel y'a ka sanni feerefɛn caman de labila a ka clientw ye. Walasa kuma bɛɛ ni ka kokura k'u ye ani ka sɔngɔ nɔgɔya camanw kɛ. Malitel b'a ka feerefɛn minnu labila a ka sugu k'a ka clientw ye. Olu bɛ kɛ sababu ye ni k'u ka diɲɛ dongo don baaraw nɔgɔya. Feerefɛn minnu ni olu jirala kunnafonidilaw la kunnafonidi kɛnɛ in kan. Dɛmɛ, Malitel da, Mobicash, offre promotionnelle, Damu, forfait data nuit, gamme gratuit plus, transfert de bonus, modem wifi ani doublement gratuit des débits ADSL. Malitel ye ladala jɛ min kɛ bi n'an b'a fɔ ma conférence de presse an bɛ deli k'a kɛ san o san. Salon an y'a min kɛ o nɔrɔda de ye nin ye. N'aw hakili b'a la salon ta an y'o kɛ hôtel Salam la, donc ɲinan ta o kɛra hôtel Laïco l'Amitié la. O de ye ka mɔgɔw wele pour que k'a yir'u la san ni san baara ni baara jumɛnw boloda la pour que ka se ka produits ni services bila an ka clientw ka disposition na. Donc salon innovation minnu kun kɛra, donc ɲinan lajɛ la an y'a essayer k'a yir'u la k'a fɔ innovation kura minnu kɛra k'olu fana f'u ye, mais k'a yira toujours k'a fɔ ko innovation ninnu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ de, donc étape de don. Donc nin sen na an ye minnu yira u la o de ye service dɔ ye i b'a fɔ dɛmɛ o ye mun ye a tɔgɔ yɛrɛ b'a yɛrɛ faranfasiya. O de ye an ka client minnu bɛ yen n'olu ye client régulier ye pour que ni crédit bann'u kun u ka se ka continuer ka téléphone ci. Donc o dɛmɛ o bɛ se ka taa fo juru la fo dɔrɔmɛ 80. Donc n'i ye i ka crédit kura ta o wari bɛ sɔrɔ ka bɔ a la. An tilara ka dɔwɛrɛw fana o ye damu ye. Bɛɛ bɛ damu dɔn ka kɔrɔ, mais damu améliorera ka fɛn wɛrɛw fara a kan minnu bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ hali bi téléphone ani internet bénéficier sɔngɔ ɲɔgɔn na. N'o bɔra ye an nana ni application dɔ fana ye a bɛ f'o ma ko Malitel da. O Malitel da ye mun ye n'i y'o application télécharger i ka téléphone kan a ma se tuguni i ka an ka damu kɔdiw ni Mobicash kɔdiw ni fɛnw ani forfait internet bɛ taa ni kɔdiw minnu ye k'olu tu i kunkolo la. Parce que Malitel da la n'i ye déroulé kɛ i b'olu bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ i dan ye k'a cliquer dɔrɔn i bɛ se ka olu services sɔrɔ. Donc o n'a ɲɔgɔnna caman ani fana k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko hali ni i ye téléphone ci bɔ yen an bɛ fɛn wɛrɛw kɛ nka mɔgɔ man farin i jigi de ka farin. N'i y'a ye Malitel fana bɛ se ka nin bɛɛ kɛ a b'a kɛ parce que clients de b'a bolo minnu fana bɛ crédit ni fɛnw ta. Un slogan effectivement ko Malitel proche de vous. N'i ye o proximité jateminɛ o gɛrɛli min ye nin ye hali n'i y'a ta an ka service tɔgɔw la an b'a essayer ka bamanan tɔgɔw de d'a la ka fila tɔgɔw d'a la. I y'a faamuya pour que maliyɛnw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko u yɛrɛ de fana ta don. Wa n'i y'a mɛn fana ko Malitel Mali fana b'o kɔnɔ, donc an de ye opérateur fɔlɔ ye ka téléphone ni internet kɛ Mali kɔnɔ. Donc il faut que an k'o de yira kɛmɛ sarada la 51 bɛ Maroc bolo mais a tɔ bɛɛ ye malidenw ta ye. Kunnafonidi kɛnɛ in kan Sotelma Malitel ye ɲininkali dɔw tɛngu kunnafonidila dɔw la. O ɲininkali jaabiw sɔrɔlen kɔfɛ lajɛlifɛn caman dira. Maa minnu garijɛgɛ donna u ka tombola tiragew la lajɛlifɛn dira olu fana ma kɛnɛ in kan. Sotelma Malitel a ɲɛmaaba y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko donna nataw la k'a tɛna janya. Malitel bɛ baara la su ani tile walasa a ka se ka fɛn caman wɛrɛw bila sugu la a ka clientw ye. I n'a fɔ komi a laɲini bɛ Sotelma Malitel bolo cogoya min na ni ka u ma gɛrɛ u ka sannikɛlaw la kosɛbɛ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma. Karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Niger jamana kɔnɔ sigikafɔ min kun bɛ sen na Niger jamana ɲɛmaaw ni lɔgɔli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se k'a fɔ a ma sira sɔrɔ ka sabu kɛ arabadon ka bɛn ni avril kalo tile 5 ye lɔgɔli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ye wele bila ka ɲɛsin lɔgɔli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko tile 3 baara bila ko ka boloda dugukolo fan da 4 bɛɛ lajɛlen la. Tarata wula yanfan fɛ ka don su kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka sigikafɔ ɲɛɲini kolokoto u ni lɔgɔli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu ma ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to u bi danzigi u ka baara bila la u dɛsɛra ɲɔgɔn na. Lɛrɛ saba de kɛra sigikafɔw la a ma se ka sira sɔrɔ a ma ɲa min kɔ lɔgɔli karamɔgɔw ka lapasa jɛkulu y'a jira k'a fɔ
baara bila in a bɛ daminɛ araba wa tile saba don Niger dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen la. Niger maa ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra olu kɔni bolo dusukun gamigami ye ka sabu kɛ Niger lɔgɔli karamɔgɔw bɛ ka baara bila ka sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna kun jɔlen yɛrɛ tɛ a la yɛrɛ. Nka lɔgɔli karamɔgɔw ka labasajɛkulu maa ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu bɛ gouvernement de jalaki ka sabu kɛ tɛgɛnɔbila kun kɛra bɛnkan sɛbɛn minnu na u ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana ɲɛmaayaso ma o bɛnkan sɛbɛnw labato. Nka lɔgɔli karamɔgɔw ka labasajɛkulu y'a yira k'a fɔ hali n'a danna sigikafɔ min daminɛnen filɛ nin ye u ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ jigi sigiyɔrɔ bɔ. O waati kelen la denmansaw ka tɔn min bɛ yen ni o ye association des parents d'élèves ye olu y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso ka taa se lɔgɔli karamɔgɔw ka labasajɛkulu ma k'olu bɛ jigi ninnu bɛɛ lajɛlen la ka sabu kɛ wale min bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi don ngalama na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔ 59 ɲɔgɔnna de bɛ yen minnu bɛ jɛ ka baara bila ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni araba avril kalo tile 5 ye ka sabu kɛ lɔgɔli karamɔgɔw ka labasajɛkulu ka weleda ye ka ɲɛsin baara bila in ma. Benin jamana kɔnɔ Patrice Talon ka laɲini hali bi wasadenw ye ŋwara da la wasabulo kɔnɔ a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la. Wasadenw don dɛmɛnenw na u yɛra ka ban a la ka fɔ u t'u da don a la yɛrɛ ka lajɛ. Patrice Talon n'a ka jamana ɲɛmaayaso labanna ka i sɛnsɛn ka se u ma ko u ka lajɛ hali bi u ka jateminɛ kɛ a kan u labanna ka ban a la ko kura. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ wasaden minnu bɛ wasabulo kɔnɔ n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 4 fɔ 3 bɛɛ lajɛlen kun ka jɛ ni a ye o bɛ bɛn kala 63 ma nka wete kɛlen kala 60 dɔrɔn de sɔrɔla Patrice Talon ka faamaw fɛ. Wasaden 22 ye a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye kelen bɛ yen o y'a jira k'a fɔ a jeninen n'a balabalalen bɛɛ ka kan la u k'a ma ko abstention. Nin bɛna ka siɲɛ 2nan ye Patrice Talon ka dugumasara cɛ wasabulo maaw bolo a ka hakilina la min bɛ tali kɛ yɛlɛma donni na jamana sariya sunba la. Lɛrɛ sababu minnu ni olu kɛra fangasinamatɔ minnu bɛ wasabulo kɔnɔ olu nana ni dalakan gɛlɛn de ye k'a jira k'a fɔ bi bi in na Benin jamana a mago jɔn bɛ fɛn wɛrɛ la bi teliyala min tɛ yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la. N'i ye jamanadenw ka lahalaw ta k'u lajɛ bi sɛgɛ bɛ jamana kɔnɔ maaw b'a fɛ u ka maayaw kɛcogow ka se ka yɛlɛma nɔgɔya ka se ka kɛ jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaayaso kan k'i ɲɛsin o de ma ni jamana sariya sunba a ferekete yɛlɛmali ye. Minisiri min kun bɛ wasabulo yɛrɛ kɔnɔ Patrice Talon ka minisiri ni o ɲɛsin bɛ kiiri ko ma Joseph Jogbenu ale bɔtɔ kunnafonidilaw gɛrɛla a la ka dakuru ɲɛdamadɔw sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ale kɔni dusukun kami de don ka sabu kɛ ni Benin kun bɛ se ka yɛlɛma don a ka jamana sariya sunba la sariya min bɛ se ka Benin jamana jɔ kura ye ko nin de kun don ko nka ko a ma tiɲɛ ka sabu kɛ sira wɛrɛ bɛ u bolo u bɛ se ka tɛmɛ min fɛ ni nka jamana sariya sunba ka yɛlɛma don a kɔnɔ. O ye furubakalata ye u ko min ma ko referendum. Patrice Talon ka minisiri ko olu bɛ se ka tɛmɛ o fɛ ka wasadenw do ye ka taa ni a ye jamanadenw ɲɛru yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ni dɔngɔ ta a wɔ ni a yira k'o ye sira ye min bɛ se ka bɔ u fɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wasadenw ka ban yɛlɛma donni ma jamana sariya sunba la u bɛ ka jateminɛ kɛ jamanadenw ka hakilina de la barisabu ka d'a kan hakilina in yɛrɛ kɔnɔ sariya sen minnu bɛna dajira wasadenw na ni u bɛ jɛ ni a ye yɛlɛma ka don u la. O dɔ ye jamana ɲɛma a ka manda ka dan kelen na san 6 a ti kurakuraya. Maa dɔw fɛnɛ bɛ yen olu ka fanga dɔ bɛ fara o yanga kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriw olu tɛ se ka hali wele bilen ni u ye jalakiko kɛ bɔgɔ jeninen ka fanga fɛ wali kelen sariya fɛ. Fanga ɲinijakulu fɛnɛ ka tɔrɔmɔɲɔnko jamana ɲɛmaayaso bɛ nafolo min da k'o kɛ k'u dɛmɛ bɛnkan banga ka dara kɔnɔ yɛlɛma fɛnɛ bɛna don o la. Sariya sen dajiralenw don minnu ni jamana de fanba tɛ k'i yɛrɛ ye a la. Gambie jamana ɲɛmaakuraw ye a jira k'a fɔ Yahaya Jammeh ye san 20 ani san 10 min kɛ ka jamana mara ni maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a y'a mara ni gɛrɛndɛ ye ko u bɛna lajɛ maa minnu dɔɲɔna o san 20 la fanga in kɔnɔ furakɛcogo minnu bɛ se ka sɔrɔ u ka joliw la ka se ka olu furakɛcogow ɲɛɲini. U tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ka maaw tununa Yahaya Jammeh tile la ni olu dɔw ta cogo ma dɔn u fa cogo ma dɔn u tununcogo ma dɔn ka lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ɲɛsin olu ka lahalaw ma. Gambie polisi y'a ye a jira k'a fɔ u kɛmɛ ka dossier 33 de dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu dununen don hali sini u ta yɔrɔ ma dɔn. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Yahaya Jammeh a nafɛmaakɔrɔ dɔw bɛ yen lakana tigilamaw la olu minɛ bɛ k'u lasago nka ba ko in kadara yɛrɛ kɔnɔ ka ban olu la jɛkuluni dɔ kun bɛ a kɔnɔ u ko min ma ko les jongleurs olu ye maaw ye minnu ni kundoli kun ka nɔgɔ u ma Yahaya Jammeh tile la olu minnu minɛnen don ani minnu bɛ kɛnɛma bɛɛ lajɛlen kɔni gɛmɛ ka jira k'a fɔ u labɛn bɛ bi k'u
bila kiri ka bolo ka ni mago jɔra u la fɛn minnu ɲɛfɔli la u ye k'u n'o ɲɛfɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛseleke naani hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu caman kɛ nkunbɛn ka bolongɔniden ɲɛsin Yahaya Jammeh ka fanga ma k'a fɔ ko Ngwara da fanga don bɔnɛ banfula don maa kun na ko o fanga fɛnɛ don maa laban min da kɛra ni o jɔra maaw hakili fɛ yanni Yahaya Jammeh yɛrɛ ka bin ka bɔ fanga na o ye Solo Sandɛngi ye fanga sinamatɔ ɲɛma kun don u ye nisɔngoya taama kɛnɛ dɔ sigi senkan min senfɛ ni ale minɛna k'a datugu a minɛnen k'a datugu avril kalo la san 2016 a su labanna ka taa ye Adama Barrow n'a ko min ɲini ɲɛ fanga la ale kɔni gɛmɛ k'a jira k'a fɔ a seko ye min ye k'o kɛ Gambie jamana kɔnɔ walasa joliw ka se ka furakɛ joliw minnu ni olu dɔw sɔrɔla ka sabu kɛ u ka maa dɔ tununa u ma tunun jogo dɔn olu bɛ se ka furakɛ cogo min k'a ka laɲini bɛna kɛ o ye jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan u ko jɛkulu min ma ko commission vérité et réconciliation ka lajɛ ka Gambie ka denw tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye walasa maaw ka se ka segin ɲɔgɔn ma barisabu ka da kan kunɲamasumuni nɛ a ti bɔ kunkolo nɔrɔkɔli kɔ nka n'a bɔra bɛɛ farikolo bɛ lafiya. Afrique de jamana kɔnɔ Jacob Zuma kɔbilabaw bɛ ka caya bi tarata avril kalo tile 4 baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ba min bɛ yen ni kumadaba bɛ ale yɛrɛ bolo Afrique de jamana kunkanko la u k'a ma ko COSATU Confédération syndicale o ye wele bila ka ɲɛsin Jacob Zuma ma k'a ka kan a ka jɔyɔrɔ bila ka bɔ jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ olu ka danaya tɛ kan bilen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnajɔ furanjɛ tɛmɛnen a ye yɛlɛma min don gouvernement na ni ministre falenw ye maa ma ɲini ka ye hakilina da la ko kumana ko ani jamana ɲɛmaaya man kan bilen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluba ye min ye ANC fanga ɲini jɛkulu jɛɲɔgɔnkɔrɔba ye a ka wele bila ka ɲɛsin Jacob Zuma ma k'a fɔ a ka jɔyɔrɔ bila ka bɔ fanga na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jacob Zuma a kɔbilaba de bɛ ka caya diɲɛ don o don ntɛnɛn don avril kalo tile 3 fanga ɲini jɛkulu kɔrɔba min fɛnɛ bɛ Afrique de jamana kɔnɔ ni ANC yɛrɛ taama ɲɔgɔnkɔrɔba ye o ye parti communiste o fɛnɛ ye wele bila ka ɲɛsin Jacob Zuma ma k'a ka jɔyɔrɔ bila ka bɔ jamana ɲɛmaaya la baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluba ni o ye COSATU ye o y'a yira k'a fɔ ANC ni olu ni ɲɔgɔn cɛ jɛ tɛ bila jɛ ye ni yɛlɛma ma ɲɛ ko a bɛ don jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ bɛɛ jamana ɲɛmaa o jamana ɲɛmaa tɛmɛna ANC a fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'olu ɲininka fɔlɔ de barisabu ka da kan u bi jɛ de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parti communiste fɛnɛ kɔnɔ o kan kelen de fɛnɛ don ni Jacob Zuma sina ka ko t'a yɛrɛ to n'a ka yɛlɛma don gouvernement kɔnɔ ka sɔrɔ olu minnu ye a taama ɲɔgɔnw ye an b'olu ɲininka u dalakaw na u b'a jira k'a fɔ olu n'a tɛ bilen o kumana olu yɛrɛ de b'a wele sa a ka fanga yɛrɛ de bila ten sa maa kelen yɛrɛ min ka bilali bɛn tɛ maaw ma ka bɔ minisiriya la o ye minisiri ye min ɲɛsinnen kun don nafolo ko ma Pravin Gordhan na ale jateminɛ ko mɛ k'ale kɛ nafolo yɛrɛ de lakanabaa ye ka sababu kɛ a ka wari labaara cogo jɛyalen don nka kuma si ani Jacob Zuma ma se ka ɲɛ ko la ka sababu kɛ kuma bɛɛ a ye Ngwara da Jacob Zuma ka hakilinaw na wari a labaara cogow la wa setigi jamanaw na cakɛdabaw minnu bɛ yen walikelen diɲɛseleke naani jɛkulubaw minnu ɲɛsin bɛ wariko yɛrɛ ma olu ka maɲi ye wariko kunna Pravin Gordhan a b'u jigi sigi Afrique du Sud jamana fɛ baara la ka sababu kɛ u bi maɲi dɔ ni jɛya ye a bila ko min ye nin ye Jacob Zuma fɛ o kɛra sababu ye ka olu kɔni ziga Jacob Zuma fɛ baara la. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ